ana lamini cɛ fara muso ka denmisɛnnin mabakɔrɔ Elhadji Grand Guédioulou Camara ni y'an sigilen kunnafoni balan kan tuguni Elhadji Grand Guédioulou Camara tile tɛ pan dugu kunna k'a ka dɔgɔn alamisa o alamisa an bɛ bɛn nin kɛnɛba in kan n'o ye kunnafoni di kɛnɛ ye jamanadenw sigilen bɛ ka makɔnɔ ko arajo jɛgɛfɔ ka kunnafoni balan waati sera kunnafoni gɛrɛgɛrɛ Grand Guédioulou a bɛ ta ni k'a di nin kɛnɛba in de kan baara in jamajɛ baara don bi sɔgɔmada na nɛgɛ kɛrɛfɛ juru bɛ Djibi Jakite bolo kabini 5 heures du matin e ni ale ye bali dayɛlɛ Usazu Bade Traoré ka siɲɛna kɔfɛ ka nɛgɛtigiw fo k'u waleɲuman dɔn min ye Usazu ye ani kalanden kɔrɔbaw kalanden cininw bɛɛ lajɛlen bɛ k'i seko ni damayira kɛ dɔɔni a tɛ tɔto foyi la Grand Guédioulou ko n'i ye dunankɛ tenbaraba ye sega foyi t'a la don dɔ i b'a tɔnbaraba ye min ye tile 30 Grand Guédioulou hakili la tɔ tora juwakun kelen tile 30 kɔnɔ o kɔrɔ ko belebele kɛra la hali bi bɛ ko min o ma ban an bɛ jɛ ka masa Ala deli a ka musaka d'a ma a ka kɛnɛya d'a ma a ka limaniya d'a ma a ka se d'a ma o de ka gɛlɛn kosɛbɛ Grand Guédioulou min ye arajo jigafo officiel ani YouTube o bɛ Djibi yɛrɛ bolo bi a ken bɛ cɛ kelen bolo caman ye sabu don bɛɛ ti gɛlɛnni sɔrɔ wo kɔnɔ arajo baara yɛrɛ ye nin ye min ye maa caman sen bɛ kiriki la e ni ne ye an kɛmɛ k'an labɛn kosɛbɛ ni k'an labɛn k'an kɛ gijigiji kunnafoni kɛmɛ ka da sɛbɛkɔrɔ sɔsɔ wa kuma man di da kelen na Elhadji Grand Guédioulou ko cogo di karamɔgɔ Buwa naamu cɛmisɛnnin a fasalen a burujalen ni samiya bɔra ale ka farigan waati de bɛ o ye tiɲɛ ye o la sa i y'a fɔ cogo min sɛbɛnnikɛlaw y'u ka sɛbɛnni kɛ an y'an ta tɔmɔ o kɛra k'a woloma k'a bila sɔɔni an bɛna bɛɛ fara ɲɔgɔn kan Mali kɔnɔ yan Mali kɔ kan bɛɛ sigilen bɛ ko jɛ ka fɔ k'a ka kunnafoni waati k'a sera an bɛna an sɛlɛn n'a ye k'a di maaw ma ka sɔrɔ u ma passe o ye tiɲɛ o kuma nin tɛ baasi ye an bɛ taa Djibi fan fɛ yanni an m'an tigɛ don a la naamu dɔnkili bɛ dɔnkili la n'o kɛra k'i bilasira i ni galabu bɛ baara kɛ o ye tiɲɛ o tuma sisan n balan dayɛlɛlen tɛgɛ don ni min bɔra an ka kumaw kan Elhadji Grand Guédioulou i ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ ne bolo ɲɛfɔlɔ o ye le soir de Bamako maa min ye sɛbɛnni kɛ o ye Laya Jara Kolobakari sɛbɛnnikɛla ko Grand Gué su min bɛ diɲɛ a bɛ dɔn kabini tile bin waati min ye an ka faso Mali ye Grand Guédioulou jɔnni ko jamana in tɛ kɛ n taman sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye royaume de Belgique ye olu ka lasigiden an ka jamana kɔnɔ Grand Guédioulou an ka CNT ale ɲɛmaba a y'a bisimila bisimilali ko ɲuman kunbɛli ko ɲuman ni ka ji d'a ma ka woro d'a ma Grand Guédioulou ni ka sigi sigiyɔrɔ ɲuman na ni ka tila k'a ɲini a fɛ k'a ka dantigɛ sɛbɛnnikɛla ko Mali taabolo o ye n'i y'a lajɛ min ye royaume de Belgique ye Grand Guédioulou o ye nansaraw ye setigiw don Grand Guédioulou i b'a ye k'a fɔ u ka taabolo ka ca sɛbɛnnikɛla ko min y'u ka ni lasigiden kura an ka faso Mali kɔnɔ ale de kɔni wulila a yɛrɛ ye Grand Guédioulou ni kana CNT la min ye Maliki Jaw ye n'ale ye CNT ɲɛma ye k'a bɛna la kuma ɲɔgɔnya Grand Guédioulou a bɛ tali kɛ ko caman kan sɛbɛnnikɛla ko a ko maa ko fɔlɔ yɛrɛ ti dɔwɛrɛ ye o de ye Arnold Dussosi Grand Guédioulou n'o ye Belgique ale masadɛri ye Grand Guédioulou wa kelen ma ta ko ye a n'a jɛɲɔgɔn taara sabu maa kelen ko man di min ye u sigili an ka CNT ɲɛma ɲɛkɔrɔ o n'a ka jama min ye kumaw dara ɲɔgɔn kan k'a yira k'a fɔ anw ka jamana ye dana dan kan ni kana faso Mali kɔnɔ jɛɲɔgɔnya fila ni teriya mun bɛ Mali ni Belgique ni ɲɔgɔn cɛ jango n kana dɔ fara o kan sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye ni lasigiden n'o ye Arnold Dussosi ye a y'a yira k'a fɔ olu ka jamana labɛnnen bɛ Mali kɔrɔ sabu Mali jamana kuntigi ka taabolo kura Grand Guédioulou k'a yira k'a fɔ Mali ka dayɛlɛlen bɛ bɛɛ ye a ko olu ye Mali tigɛ minɛ olu tɛ se k'u kɔ don Mali la sabu olu ni Mali jɛra kabini lawale Grand Guédioulou olu ni Mali ka jɛɲɔgɔnya k'u bɛɛ lajɛlen de b'i ka nafa n'i ka tɔnɔ sɔrɔ a kɔnɔ min ye o lasigiden a y'a yira k'a fɔ Mali ye taabolo ni kungilenna mun fɔ Grand Guédioulou k'olu bɛna tugu Mali nɔfɛ ni ka Mali bonya a ka taabolo n'a ka kungilenna ka tila ka jamana kuntigi fo k'a waleɲuman dɔn o ma tɛmɛ ka bɔ yen Grand Guédioulou a y'a yira k'a fɔ n'i y'an ka jamana lajɛ k'ale bɛ waleɲuman dɔn ni foli ni tanni ta ni ka faso malidenw sɛgɛrɛ u ye muɲu ni sabali mun kɛ a ko Mali bɛ dabolo mun na bi ko diɲɛ bɛɛ b'a dɔn a ko min ye lakanako ye o gɛlɛya bɛ Mali kɔnɔ bi nka malidenw sɔnna ka muɲu ka sabali ni ka tugu ka ɲɛma kɔ k'o ye jigi fa ale bolo
o ma tɛmɛ ka bɔ yen n'i ye ale ni olu ka jamana ni Mali lajɛ garange jeliw k'u bɛna buruburu bɔ sira caman kan n'o ye ɲɛta yɛrɛ badabada nafolo bɛ se ka munumunu duguw bɛ se ka jɔ cogo min na garange jeliw nafolo garange jeliw a kana kɛ min kɔni ye dugumafɛn ye bɛɛ lajɛlen ka se ka ye waati bɛ ɲɛ na min b'a to bɛɛ b'i ka nafa ni tɔnɔ sɔrɔ a la o ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye mara kɛcogo ɲuman ye garange jeliw k'u b'o da don o fana la o ka se ka yiriwa an ka jamana in kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ ni taama in garange jeliw k'a kɛra taamatɛmani ye min kɔni Royaume de Belgique ale ni CNT ɲɛma ni ɲɔgɔn cɛ o tuma ale tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen a ye bisimilali wɛrɛ kɛ min ye PNUD ye garange jeliw ale ɲɛma an ka jamana in kɔnɔ san 8 tɛmɛnen kɔfɛ o ka baara banna n'o ye Mali ye Jɔpu ye ale fana taara ka taa ka min kɔni kan bɛɛ ye ka t'o di Maliki Jaw ma i b'a ye k'a fɔ fana kɛra kuma caman ye n'i y'o lajɛ a y'a yira k'a fɔ a ka san 8 kɔnɔ faso Mali kɔnɔ garange jeliw k'u kan ka min kɛ u nakun ye fɛn min ye garange jeliw k'o ma dɛsɛ min ye jamana yɛrɛ k'a dɛmɛ a ka kungilen n'a ka taabolo la garange jeliw k'o ma dɛsɛ min ye Mali ye a ka basigi bɛ se ka sabati cogo min na k'o ma dɛsɛ ko min ye banmanci juguw ye u kɛn bɛ ka dangana jugu minnu ta ka jamana in sɛgɛrɛ o tuma k'u ye fɛn minnu kɛ dibidibi ni dugu la garange jeliw k'u ka ca fo ka dama tɛmɛ k'u ka sababu kɛ jamana in kanu ye n'i ye jamana in lajɛ min ye Mali kura san 2063 ye min ye jamana ɲɛmɔgɔ ka hakilina ye i b'a ye k'a fɔ ko PNUD yɛrɛ bɛ Mali kɔrɔ garange jeliw ni k'a dɔdɔli ma janko jamana ɲɛmɔgɔ ka kungilenna ni taabolo ni hakilina ye fɛn min ye o baara ɲuman bɛ se ka jiri cogo min na o tuma ko min ye jamana n'o ye Maliki Jaw ye CNT ɲɛma o tuma k'a ka bila kunkolo kɔnɔ garange jeliw ko k'a fɔ k'olu bɛ taa ka bɔ Mali kɔnɔ ko kuma t'a la dɛ o tuma ko min ye foroba baara dɔ bɛ taa dɔ bɛ na ale dɛsɛra fɛn mun na ko maa min bɛ na ale kɔfɛ o bɛ n'olu ta caw garange jeliw ka tɛmɛ n'o ye ko sabu ko diɲɛ yɛrɛ sigilen b'o kan o tuma k'ale kɔni bɛna taa ni nimisa dɔ ye n'o ye Mali kanu ye ko min bɛ Mali kɔnɔ k'i bɛ min taa ɲɔgɔnna ye dɛ la chaleur humaine an ni ɲɔgɔn cɛ adamadenya gɛrɛgɛrɛ an ka sigiw kɛcogo an ka manifɛnw kɛcogo an ka dusukun bɛ cogo min na k'ale bɛna taa n'o nimisa de a tɛna min ɲɔgɔnna ye kunnafoni filɛ an ye min bɔ le soir de Bamako Elaya Jara ale ka sɛbɛnni don Bɔn Jabate naamu mɛntɛgɛ don a don wuladala kunnafoni mun bɛ yen soir de Bamako kamaleni sɛbɛkɛ bali kana muso furu ka d'a ma n'o tɛ a laban bɛ k'i ka doni ye wuladala kunnafoni kumana sɛbɛnnikɛba Laya Jara kungo tigi de don ala la jatigɛ ko kɛra gawukaw la ka sabu kɛ jugu n'o ye ayiwa terrorisiw ye u balala ka jigi Gawo an ka faamaw an ka surasiw faso kunna wolodenw u taara olu bɛnbɛnlen sɔrɔ o ɲɛ yakuma b'a la n b'a fɔ a ma nɔgɔya dɛ a kɛra u bolo ni tun y'a dɔn ka n'a kɛ o ka doroni kamikaze o tanbɔɲɔgɔnko an ye ta kɛ u ka yakuma b'a la doroni yɛrɛ dɔ bɛ k'a mɛnɛ ala ma se k'a lamaga a ma se ka foro yɔrɔ foro mara b'u kun o si ma se ka kɛ an ɲɛtigɛ daw kan an ka surasiw i bɛna ka na ye k'u ka nin wuli ka jɔ ko a kɛra u y'a kɛ ni kodɔn fɛɛrɛ dabali k'u y'a kɛ n'o de ye yakuma b'a la ko fɛɛrɛw k'olu sigi sen kan wa u ka nin binganiya sugu ta k'an sɛgɛrɛ Gawo yan fan fɛ a ko nin y'a siɲɛ galigale ye o tɛna bɔ ni ala yakuma b'a la an ka forces armées maliennes i bɛna ye kunnafoni b'a fɔ cogoya min na an ka u ka doroniw n'an ye ta kɛ u ka yakuma b'a la ko fɛɛrɛ ani baara ɲɛdɔn k'o de sababu k'o de nana i bɛna ye ko ka bi an ka nin kɛlɛ sugu kan ko a siɲɛ galegale ye ninnu bolo wa k'u dun k'u ma nimisa a la koyi kunnafoni a b'a fɔ cogoya min na i bɛna ye anw ye fɛɛrɛ min sigi sen kan ka baarakɛminɛn min b'an bolo kɛlɛkɛminɛn min b'an bolo o de bɛ juguw dɛrɛ u kɔnɔna fili u ka mugu yɛrɛ ci cogo la yakuma b'a la a mɛ yɔrɔ min na komi sisan u ye jateminɛ min kɛ maa minnu bɛ ka nin kɛ jaa k'u bɔra kɛlɛ degi de la dugu min n'a bɛ Ukraine n'a b'o ko fɔ u taara formation kɛ ka na instructeur ukrainien olu fɛ yakuma b'a la o ja o de bɛ ninnu nafa yakuma b'a la nka kalan an ma mago ɲɛ u ye kɛlɛ a ma sira sɔrɔ yakuma b'a la ka sabu kɛ an ka surasiw an bɛ ala bolo an bɛ kira bolo an bɛ baara ɲɛdɔn bolo jamana kanu an bɛ o bolo n'o y'an ka faamaw ye ko u ye dɔ de fara u ka ayiwa ɲɛ ɲɛgɛlɛ jɔli o ka Gawo yan fan fɛ yakuma b'a la ani kɔrɔ yan fan
o de la i bɛna ka na ye doronin dɔ kɔni buwa k'u ye tɛgɛ k'a kan hali sɛ ma wuli ka bɔ a fan kan doronin kamikazi o la doronin minnu kɔni minɛlen filɛ k'o bɛ kɛ sababu ye jateminɛ fɛɛrɛ ɲɛɲinini k'a ɲɛdɔn k'a dɔn doronin a bɔra maa jumɛnw de bolo ka na don ninnu bolo k'u n'u ɲɛsin anw na k'u bɛ kɛlɛ kɛ k'o ɲɛsin anw na. a dɔnnen don. n'i y'a ko dɔgɔyalen ye o sabu i bɛ ka min fɔ nin ko sugu ɲɛdɔnni o maaw b'an bolo an y'o kalan kɛ fo ka s'a dan na buwa nin opération min ni a kɛlen filɛ an ka sɔrɔsiw fɛ i bɛna ka na ye fo ka na se u ka doroninw de ta k'o ɲɛsin anw na an ka groupe armé saheli kɔnɔ tiɲɛ yɛrɛ la u kɛn bɛ ka wuli ka jɔ de sabati yakuma b'a la yɔrɔ bɛ se k'a lakana cogoya min na kunnafoni an y'a bɔ sɔrɔden banko kɔnɔ laya jara a tɛgɛ nɔ don. Garanke bili sanfɛ bolila ale b'a fɛrɛ minɛ yɔrɔ dɔ l'indépendant Garanke maa min ye sɛbɛnni kɛ o de ye Musa Sayon Kamara Musa Garanke a ko min ye an ka jamana gouvernement min kɔni ye terroriste maa minnu bɛ ka ɲini Garanke n'u bɛ k'u ka bandiya kɛ ni nafolo mugu ye Garanke k'u ka nafolo mugu bilalen mana kɛ yɔrɔ la o tuma jamana y'a kanu jamana ye a décider Garanke jelo ni nafolo n'a yira yɔrɔ la mɛnɛmɛnɛ wo kɔnɔ digiɲɛ wo kɔnɔ kulu sanfɛla la Garanke jelo kan b'a salo kana n'a ye ni kana fara an ka foroba waganɛ kan ni ka kanta ye sabu tiɲɛnikɛlaw don sɛbɛnnikɛla ko Garanke jelo nin tɛ kuma kura ye kabini waati jan min ye jamana ɲɛmaaw ye u ye commission sigi n'o ye commission consultative de gel administratif i b'a ye k'a fɔ ka ɲɛsin ni maaw ma maa minnu ye tiɲɛnikɛlaw ye n'o ye jadisi ni terroriste ye Garanke jelo n'olu de bɛ k'an ka jamana bilisa ɲagami maa jumɛn ni maa jumɛn don sɛbɛnnikɛla ko marakala zon tɛ fila binajan don Yada Aga Agale ale min ye kojugu kunyanfan Amadu Kufa ka tila ka fara o kan Aligabas Aka Intala ni ye maaw lajɛ Garanke jelo ko ninnu de bɛ k'an ka jamana bilisa ɲagami ni ka tila ka fara maa saba wɛrɛ kan o tuma minnu tɔgɔ bɛ tila ka na fɔ waati n'a nataw la sɛbɛnnikɛla ko Garanke jelo i b'a ye k'a fɔ nin ko in o tuma k'a ko dama tɛmɛna an ka jamana in kɔnɔ maa fɔlɔ n'o ye Yaga Agale Garanke jelo maa filanan Amadu Kufa n'i y'o lajɛ o tuma kulu bɛ tɔn min na o de ye G-SIM ye o G-SIM Garanke jelo n'i y'o lajɛ o de ye groupe de soutien à l'islam et aux musulmans G-SIM Garanke jelo kulu de bɛ ka bilisa ɲagami caman kɛ hali min y'an ka taji convois ye kulu de bɛ ka sira daw ɲɛ ni ka tasuma don citerne la ni ka tila ka maa dɔ ninkɛnɛ karaba Yada Agale ani Amadu Kufa o ma tɛmɛ ka bɔ yen Garanke jelo ko n'i y'a lajɛ u kɛn bɛ k'u ka sariya mun sigi min kɔni ye ka bɔ duguba kɔnɔ ka taa an ka région na min ye an balakaw ye ko f'u ka voile don jagoya ni cɛ fila de ka sariya don Yada Agale ni Amadu Kufa ni maa min ma voile don n'u ɲɛ n'olu ye ɲɔgɔn ye Garanke jelo k'olu ta se fila o ma tɛmɛ ka bɔ yen Garanke jelo n'i ye kow taabolo lajɛ min ye ni cɛ fila tɛmɛnen kɔfɛ n'olu ye G-SIM ye i b'a ye k'a fɔ maa wɛrɛ tɔgɔ bɛɛ n'o ye Yada Aga Agale Yada Agale tɛmɛnen kɔfɛ min ye Aligabas Aga Intala ale tɔgɔ fɛnɛ bɛ yen Garanke jelo ma bɔ yen min ye Bilali Aga Sheriff ye o fɛnɛ ma tɛmɛ ka bɔ yen n'i y'olu maa fila lajɛ k'olu ye Front de Libération de l'Azawadi ye olu ka maa faalaw ye sabu baara wɛrɛ t'u la ni maa fa tɛ Garanke jelo sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye ko taabolo lajɛ i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye Teza Watɛni ye min kɔni ye nin maa faala ninnu ye Garanke jelo min kɔni u kɛn bɛ k'u ɲa da ye Mali yɛrɛ n'u tigɛra ɲɔgɔn na ye i b'a ye k'a fɔ tigɛma don na la o ma tɛmɛ ka bɔ yen Garanke jelo n'i y'a lajɛ i bɔra k'i da lase min ma n'o ye Gawo attaque min kɛra kunun min ye Kanfiru nin ye min ye ni Banmanci ninnu ye k'olu de ka tiɲɛni jugu hakilina jugu don n'o ye Aligabas Intala ale n'a jɛɲɔgɔnw ye Garanke jelo k'olu de ye ni Banmanciya wale kɛ wa u ma fɔ a ko dɛ u ma nimisa ko la dɛ sɛbɛnnikɛla ko Garanke jelo ka maa wɛrɛ tɔgɔ bɛ yen n'o ye Fahad Aga Halimudu ye i b'a ye k'a fɔ ko fara kabini san 2024 wa o fara yɔrɔ min na o de ye Teza Watɛni an ye mugu jugu min fili o kan n'i y'a lajɛ Garanke jelo min y'u ka maa wɛrɛ tɔgɔ bɛ yen sɛbɛnnikɛla ko n'o ye Garanke jelo Achafugi Aga Bushaga Achafugi Aga Bushahada Garanke jelo ko fɛnɛ i b'a ye k'a fɔ ko fɛnɛ bɛ ka ɲini o fɛnɛ ye Front de Libération de l'Azawadi o fɛnɛ bɛ maa ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye ministre de l'économie et des finances ministre d'État n'o ye Alfuseni Sanu ye Garanke jelo ale ni min ye a jɛɲɔgɔnw ye olu de ye nin baara in kɛ k'a yira k'a fɔ min kɔni ye kalo 6 ye o tan bɛ k'o di tuguni bange o bange bɛ yen ko ni maa kofɔlon ka wari bɛ yen i k'a déclarer
Mama be k'u ka wari b'i bolo sokɔnɔ k'a mara i k'a déclarer wari a bɛ dugumɛnɛ wo la mama i b'a kalama i k'a déclarer Grand Julu n'a wari yera a tɛ ta ka taa kɛ dɔwɛrɛ dɛ a bɛna fara an ka foroba wagati de kan sabu tiɲɛnikɛlaw don wa ko tiɲɛni tɛ ka ba don bololangolo u bɛ ka kɛ ni nafolomuguba de ye wa ko maaw de bɛ k'u financer kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ Musa Sango Kamara ale ka sɛbɛnni don Elhadji Grand Julu Kamara i tɛgɛ don ni n tɛgɛ don Nouvel Horizon mun bɛ yen ko fila maaw u ka ɲɛmaw k'u ye taama kɛ taama min n'u y'a kɛ Itali jamana kɔnɔ an ka jamana a kɔ kan nka tiɲɛ yɛrɛ la an tɛ da ninnu na ninnu ye nin taama min kɛ ne t'o bɔ ko visite ala la k'i bɛna ka n'a ye n'i ko ko fila i b'a walawala Front de Libération de l'Azawad kosɛbɛ naamu Front de Libération de l'Azawad o maaw de don yafaamaya b'a la u ye taama kɛ anw ɲinɛ ma an kɔ yafuma b'a la ka taa Itali dugu la u ni Italien u ka bɛnma ko ye nin ye yafuma bɛ a la ko ni nin ko de sɛgɛsɛgɛra ka taa sɔrɔ ko tiɲɛ don an ka transition maaw n'o ɲɛma général Asimu Goyita ye ko gɛlɛya bɛ don an ni Italien cɛ dɛ sabu an bɛ n'u ɲininka munna nin kɛra munna a bɛ nin kɛ dogo ni dogo la fo ka ɲɛfɔ nin y'a fɔlɔ ye de dɔ kɛra ka tɛmɛ o ne nin ma k'a sabanan ye a naaninan ayiwa i bɛna ye sa kunnafoniw kɔni bɔra cogoya min na nin kɔni bɛna kɛ kangarida gwɛlɛn belebele k'a ɲɛsin ayiwa anw yɛrɛ la an k'an kɔlɔsi yafuma b'a la kuma fila fɔlaw bɛ yen o de la jateminɛkɛlaw u caman y'a yira yafuma b'a la ko nin waleya min kɛlen filɛ nin ye dɔwɛrɛ tɛ dɛ an ka jamana maaw waati tɛmɛnenw na bɛɛ kɔni b'a dɔn an tun kɛn bɛ k'an bolokɔnɔ ni jɔyɔrɔ min ko tile bɛ bɔ yen Italien ka ko la tile de bɔlen filɛ o yɔrɔ la an bɛ yɔrɔ min na komi sisan kosɛbɛ dɔw ka fɔ la nin baara cɛjugu min n'u filɛ k'a kɛ baara cɛjugu da de don yafuma bɛ a la bɛɛ bɛ a dɔn nin jaabi ko a tɛ ɲini yɔrɔ jan koyi i b'a dɔn waati min na Mali n'o y'an ka faamaw ye transition maaw k'an m'an fosi ka bɔ Rome ko la ani 22 septembre 2025 ko n'o bɛnna an ka sanyɛlɛma seli ma 65e anniversaire indépendance du Mali général d'armée Assimi Goïta ale kɔni tun ye tɛgɛnɔ bila kɛ k'a yira Mali Burkina Niger statut de Rome an m'an fosi ka bɔ a la Cour pénale internationale CPI an m'an fosi ka bɔ aw la Mali an tɛ dɔ la dɛ an ka yɛrɛ ye an ma yɛrɛya disɔn an bɛ o de nɔfɛ o la sa i bɛna ka na ye ko caman bɛ yen n'i y'a ko ta ka den ɲɛkɔrɔ i bɛna ye anw tɛ ka foyi ɲini yafuma b'a la an ka kɛ an yɛrɛ ye dɔrɔn o de la gouvernement du Mali ala la a kɔni bɛ to a yɛrɛ la ko mɛ nin ko in na an da delen tɛna to dɛ ɲininkali gwɛlɛ sɛgɛsɛgɛli o bɛ ta ka Italikaw sɛgɛrɛ mun de la nin kɛra u ka ɲɛfɔ an ye hakililajigi la i bɛna ka na ye a bɛ san 5 bɔɲɔgɔnko bɔ gouvernement du Mali ale kɔni tun ye a ɲini ambassadɛriw fɛ ani politiki mɔgɔw u k'a lajɛ yafuma b'a la ala la membre minnu n'o bɛ Front de Libération de l'Azawad k'o fɔ i yɛrɛ ka kuma ko fila ko ka kunnafoni di ayiwa gouvernement ma o de la hakililajigi la coordination du mouvement de l'Azawad a kun yirala an k'an fosi ka bɔ olu fana tun ye cikan fɔ u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ a yɛrɛ u k'u yɛrɛ ta mɛkalo san 2021 capitale dugu la dugu min na bɛ Itali k'o kɔfɔ o déclaration de Rome o y'o ta duguda kosɛbɛ o de la sa i bɛna ka na ye buwa ni nin ko kɔni sɛgɛsɛgɛra k'an da deli ti to dɛ wuli ka jɔ an bɛ a kɛ yafuma b'a la o kɛnɛ dɔ fana kan an ka général Ismaël Wage ale tun bɛ a kɛnɛ kɔnɔ kɛnɛ ɲɛmaaya tun b'a bolo a ka kɔrɔfɔw la ala la ninnu de ma kala turu o kan yafuma b'a la k'a kɛ fɔnko ye an kɔ yafuma b'a la u bɛ min fɔ ani bɛ min kɛ k'olu tɛ kelen ye o la sa i bɛna ka na ye Italien kɔni filɛ ka nin waleya min kɛ sɛgɛsɛgɛli bɛ kɛ an da delen tɛna to Mahamani Ture a ka sɛbɛn de don ka ban Nouvel Horizon kɔnɔ
Grand gay nte filinga bama ana wolo do nota ni wolo bora la bigo iflamo l'indépendant sebenikela ye Moussa Bilali Sidibe Moussa Bilali Grand gay ako angata Medina Kura Sugula no ye Marseille Dosolo Traoré sebenikela ko Grand Julu kunu ale kun ye dombaye kunu tarata Marsigalo Clétan ani kele Grand Julu mini anga jamana mini de l'administration territoriale et de la décentralisation Grand Gedjulu ale wulila ningata tamake sebenigela ko tamani tamagonsante nale général de brigade Issa Ousmani Koulibaly Grand Gedjulu niye tamay naje kasara mutara ku segere Grand Juli bay ka fona kara dusukun kami bela jele yi jibo nyena o nofe Grand Juli bela jele kashira o nofe ka daka ni ye maliden fa maliden de be bo akono toro mi usoro février kalo Clétan ni duru temene ninka tawuli marché la ninka tawuli jo afia kono Grand Juli ninka bela jele ke bukuri jay fere fon be Grand Juli a shinye madaka mble sabani gela ko anga jamana yi hinani makari wa anga jamana yi sharia jamana sebenigela ko minye Mali jamana kuntigi no général d'armée Assimi Goïta Grand Gedjulu ali anganiya yira ka yira ka fo mamunu ka minanw tiena mamunu ka nafolo tiena jona amena dabali kura sigi senga yasa ni nywana wɛrɛ kana kɛ nga yani ko bɛ banka sigi senga ni mina ka blida akafusa ne dala ngore sebenigela ko Grand Gedjulu minye malo boro bakele no ye kilo mugani duruduru ye Grand Gedjulu ayo blakata no ye jamana kuntigi matema ka boy minye suguru boro bakele no ye kilo mugani duruduru ye ayo fene blakata minye tulubiton bakele no ye litre duruduru ye ayo fene blakata Grand Gedjulu kota ko dimini de l'administration territoriale et de la décentralisation général de brigade Issa Ousmani Koulibaly Grand Gedjulu kakato ta ko di okuma mimba to obeseka unyeji che doni sabanigila ko minye ni lajin bela jelen kera kena minka o de stade Modibo Keita sabu sukukura ale jinnembe sabanigila ko cheni muso demseni mabakoro bela jelen wulila ninka kene magwen min to be lisila Grand Gedjulu ku ya kla o kla tola bela jelen ko ni tasoro matema ka boy kuma kan wore bora kene kan no ye jamana nyemo ka chikaye Grand Gedjulu o bora maminda o de ministre de l'administration territoriale général de brigade Issa Ousmani Koulibaly ay chikamundi ako jamana kuntigi Grand Gedjulu ayo fo minye mamunu ka minonw tiena ko jamana kuntigi ye yamara di premier ministre ma o kuma premier ministre akada balini feratiga senga ko dokara jo sugu jenina ni ya san bisaba ye santi yele mabada ni te sugu jeni ko do me mun be kana ni sugu jeni o kuma ko ka nyine mimba to sugu bisaka kishi jenima ko ka sugu kura jɔ ninga ke marché moderne o kuma ko Mali abina décider sugu kura la ina fa kun nganera san tɛmɛno ye o kuma fanga kɔrɔw ma se ka kɛ min kɔni kasara nale o kuma ko sugu kura Grand Gedjulu abina labɛn ka kɛ marché moderne lakika min ye mobili tɛmɛyɔrɔ moto tɛmɛyɔrɔ min ye feerekɛlaw sigiyɔrɔ ye jibondon bilayɔrɔ ye maa ti kasara ɲini ni ala y'a kɛ ni kasara wulila Grand Gedjulu ko tɛna kɛ i n'a fɔ ko nin dɛ o kuma ko bɛ dala sa joona min ye ministre de l'administration territoriale Grand Gedjulu ale o chikana se o chikana sele aya yira ka fo Grand Gedjulu ko mamunu yo baraka primature la premier ministre kɛrɛfɛ o kuma o ye ministre du commerce et d'industrie Grand Gedjulu k'ale tun b'o o taama la matema ka boy ni y'a lajɛ ministre de l'économie Grand Gedjulu ko fana tun b'o lajɛla administration territoriale ko fana tun b'o lajɛla sécurité ko fana tun b'o lajɛla u ye bolo ta ka da ministre minnu kan olu ka nin baara in kɛ joona joona min ye telimani ye Grand Gedjulu ko min kɔni ye sugu ye k'a fɔ de ko maa bɛ taa sigi a kɔnɔ nin waati la o kuma ko interdit la o kuma ko yɔrɔ wɛrɛ de bɛna ɲini maaw bɛ se ka taa yen cogo min na yanni sugu bɛ jɔ ka ban nka sugu bɛna jɔ ka ban kuma jumɛn ko dama dɔw la dɛ sabanila ko maa dɔw kɔni bɛ yen olu ye kasi daminɛ k'a yira k'a fɔ ko ni olu tigɛ kotola ka bɔ suguko la dɛ o kuma k'olu ye fantaniw ye Grand Gedjulu ka ɲɛji daminɛ k'a yira k'a fɔ n'i ye olu cɛw lajɛ olu cɛw dɛsɛra min ye musow ye olu de bɛ bɔ kabini dugu jɛbali ni ka feerefɛnw ɲini ka don sugukura kɔnɔ ni ka feere ka denw ka lakɔli sara ka tila ka balo ɲini ka na n'a ye du kɔnɔ o kuma ko n'a fɔra k'a fɔ k'olu tɛna jɔ waati ma f'olu ye k'olu bɛna balo cogo di
k'u kamana gana dɛ bɛ fɔ ye maa dɔw wɛrɛ bɛ yen o tuma ale kɔni tɔgɔ fɔ n'o ye Umaru Tarawele Grand Guédiolo ale ye président de la coordination yɛrɛ dɔn marché Dosolo Tarawele n'o ye Sugunikura ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko Sugunikura bɛna datugu k'a sababu kɛ k'a bɛna jɔ kura ye nka ko nka bɛ yen dɛ olu kamana gannen don min ye maa minnu kɔni bɛ Sugunikura kɔnɔ ye Grand Guédiolo ko bɛɛ bɛna sigiyɔrɔ kɔrɔ sɔrɔ wa o ɲininkali min bɛ yen wa ko yɔrɔ wɛrɛ jumɛn bɛna d'olu ma ko sabu ko yɔrɔ ma yira olu la k'olu sago kɔni ye min ye maa ti kangara sugu ni jɔli cɛ nka k'u ka yɔrɔ dɔ yira olu la olu ka sugudenw bɛ se ka taa yɔrɔ min na ka t'u dahirimɛ ɲini yanni sugu kura bɛ jɔ ka ban wa n'a jɔra ka ban Grand Guédiolo k'u ka place ka d'u ma a y'o fɔ ka gɛlɛya min ye ministre de l'administration territoriale ale y'a jira k'a fɔ ko Sugunikura tɛ tɔnɔmada a ti feere o tuma maa minnu bɛ yen ko n'a jɔra ka ban olu de ye priorité ye olu de b'u sigi fɔlɔ wa ko n'a jɔra ka ban o tuma ko maaw de kun ɲaaminen bɛ ɲɔgɔn na namasa feerela fini feerela ventilateur feerela moto feerela k'a bɛna bɔ o la k'a kɛ bɛɛ n'i sigiyɔrɔ ye bɛɛ n'i ka yɔrɔ ye k'a kɛ marché moderne ye o tuma ko maaw k'u da k'u hakili latigɛ k'olu bɛ layidu ta jamanadenw ye olu nakun ye ka jamanadenw bolo suma olu nakun tɛ ka ji da jamanadenw ɲɛna ko n'a jɔra ka ban ko bɛɛ b'i place sɔrɔ sigi wulil'o kan kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ u ka bi sɛbɛnni don naamu kalandenni bɛna tɛgɛ don Mali flash mun bɛ yen kuma kɛra bi alala selincini ɲɛkɔrɔ naamu ko baganw k'a da ka gɛlɛn koyi naamu tile damadɔ ani seli cɛ alala n'o ye seli aramadan ye fɛti min n'an b'a wele ko misiw ka seli ko jateminɛ min kɔni bɔlen bɛ k'a ko ka gɛlɛn dɛ k'a ka kunna jala ye sabu a sɔngɔ bagan sɔngɔ de yɛlɛnnen don o y'a kuma b'a la i ko fiɲɛ donnen papier la k'a kɔrɔta misi min ni i tun bɛ a sɔrɔ Maliba kɔnɔ yan daduman na bi na ko bala ka yɛlɛ ko a kɛn bɛ o de ye bagan sɔrɔli yɛrɛ ka gɛlɛn sɔngɔ o fana ka ca an bɛ yɔrɔ min na komi sisan dɔ wɛrɛ tɛ ko kannabaliya min b'an bolo dɛ an dala ko de kɛn bɛ ka baganko gɛlɛya dɔw fana bɛ kɛlen bɛ k'u ta kɛ ko embauche o tɛ k'a ladumuni i ka fɛɛrɛ la sa balo dumanw na k'o fana kɛn bɛ ka sɔngɔw da yɛlɛya tuma bɛɛ a la Buwa Jabatɛ ko bagan o bagan kunkolo kelen n'i bɛna n'a ye ko ba 2 kun don ko ba 1 yɛlɛnnen o kan o kɛra ba 3 ye ko bɛɛ gɛlɛya ko de nalen don kow la an bɛ yɔrɔ min na komi sisan ba 3 n'o t'i bolo bagan 1 kunkolo la k'a ko ka gɛlɛn dɛ feerekɛla dɔ n'o bagan feerela dɔ ye o de ka kuma o kɛra nin ye a y'a jira yakuma b'a la ko commerçant caman bɛ yen yakuma b'a la n ye min fɔ fɔlɔ k'olu y'u ɲɛsin o de la n'o embauche ko ye dɔ wɛrɛ tɛ bagan dadumuni wa ko o fana de wari ka gɛlɛn k'o ye fɛn ye fɛn min n'o degun o bɛ bagantigiw kan kojugu o de la i bɛna ka na ye Buwa ko sogo a da yɛlɛnnen k'a cayara dɛ ko fɔlɔ k'u b'a fɔ k'an bɛ misi min sɔrɔ daduman na ayi k'o kuma tɛ bilen dɛ 50,000 ko bɛ 100 f'i ye 50,000 ko 100 f'i ye 60,000 wa 100 bɛ f'i ye i y'a ye sa wa k'an bɛ yɔrɔ min na komi bi ko sogo kilo yɛrɛ koloma yɔrɔ o de ka di ne yɛrɛ i b'o yira ko 3400 o tɛ 680 ye ko fo kana 800 o ye kolo ye subhanallah bu 800 fo 1000 o bu ye e de bɛ bu san ne bɛ kolo sa bɛɛ ta don kojugu Buwa sogo sɔngɔ yɛlɛnni tiɲɛ la k'a kɛra balaka wuli de ye an bɛ yɔrɔ min na komi sisan ko Bamakɔ yan ko dɔw kɛn bɛ k'u kɔ don sogo la ko k'u ɲɛsin jɛgɛ de la ko sogo dun bi k'a kɛn bɛ ni maa min ye faama ye n'i bolo b'i kɔ sɔrɔ k'e de b'i se ka sogo ɲini k'o da siri i ka so kɔnɔ o la sa an bɛ yɔrɔ na komi sisan jɛgɛ caman kɛn bɛ k'i ɲɛsin o la sɛbɛn de bɔra Sidi sɔ a ka sɛbɛn de don Mali flash a kɔnɔna la. Grange e ko jɛgɛ ko in fana sɔngɔ ka nɔgɔn de ye sabu n'i ye kow lajɛ Bamaciw ka Bamaciya wale o kɛn bɛ ka jɛgɛ ko in gɛlɛya kosɛbɛ min ye Mopti ye ka taa bila ji bɛ tɛmɛ yɔrɔ minnu fɛ Grange julu kow bɛɛ lajɛlen sirilen bɛ ɲɔgɔn na n'i tɔɔrɔ yɔrɔ dɔ sɔrɔ Grange julu bɛɛ b'a sɔrɔ i sogo wo i jɛgɛ wo Grange julu n tɛ san sɔngɔ o dan bɛ nin bɛɛ
bɛɛ kan ni dun ye Mali lajɛ Mali ye bagan mara jamana ye Garange Jolo k'an to CEDEAO la CEDEAO jamana 15 Mali de tun bɛna jɔyɔrɔ 3nan Nigeria kɔfɛ Niger kɔfɛ Mali bɛna jɔ nka n'i ye UEMOA lajɛ Garange Jolo Mali ye jɔyɔrɔ 2nan ye o tuma min ye Niger kɔfɛ nka ka n'o ye k'a fɔ ko sogo de ka gɛlɛn sogo kilo fo 700 800 fo 1000 o tuma an ka bagantigiya a nafa jumɛn bɛ dugudenw kan o tuma Garange Jolo a ko in ka lajɛ kosɛbɛ k'o ka sigi ɲɔgɔn kan sabu sogo jɔyɔrɔ min bɛ adamadenya kɔnɔ jɛgɛ jɔyɔrɔ min bɛ adamadenya kɔnɔ a tɛ fɔ ka s'a dan na ni maa min tɛ sogo dun i tɛ jɛgɛ dun Garange Jolo tétanos de b'o da kɔnɔ waati bɛɛ hali n'o ye maa min wasi f'i ka taa pikiri kɛ an bɛ taa jibi fɛ yen an bɛ tila ka segin ka na an ma jɔ Garange Jolo bolo FIFA fana tɛna jɔ sɛbɛnnikɛla ko maa minnu bɛ ka minfɛn jugu n'o ye ɲɛnaminimafɛnw ye ni k'o ladon an ka jamana kɔnɔ ni ka tila k'a feere Garange Jolo k'u b'u sɔn dɛ min ye jamana ɲɛmaw ye olu fana b'u sɔn sɛbɛnnikɛla ko Garange Jolo foli ni tanni o kan ka kɛ k'a ɲɛsin an ka finitigilakaw ma Garange Jolo k'u kɛmɛ ka ŋaniya mun kɛ nin waati labanw na sɛbɛnnikɛla ko a ko antenne de l'office central des stupéfiants Garange Jolo n'o ye OS ye i b'a ye k'a fɔ olu ka bolofara min ye rive gauche o ye ba ale numayan bolo Garange Jolo i b'a ye k'a fɔ contrôleur principal de police Dramani Keta a n'a ka cɛdenw k'u ye ŋaniya dɔ kɛ sɛbɛnnikɛla ko Garange Jolo b'a ye k'a fɔ kabini mars kalo tile 9 min ye san 2026 ye i b'a ye k'a fɔ u taara Lafiyabugu ka sɛgɛsɛgɛli kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla k'u talen min kɔni ye maa 2 ye olu y'olu minɛ maa 2 fo maa 3 Garange Jolo ye bolo ta ka da olu kan o tɛmɛnen ko ka bɔ yen u y'a ye k'a fɔ Garange Jolo min ye sisaw ye i b'a ye k'a fɔ olu kɔni bɛ k'u dogo ka sisaw feere ani sisa bara a n'a ɲɛnaminimafɛn sabu min ye sisa ye dɔwɛrɛ nafa wɛrɛ t'a la o de ye k'i bɔ hakilina kan k'i jaabi ni ka tila ka i nege da ɲɛnaminiko la sɛbɛnnikɛla ko Garange Jolo o ma tɛmɛ ka bɔ yen n'i y'a lajɛ u ka munumunu salo kɔnɔ min kɔni ye Manankoro ye i b'a ye k'a fɔ o mununa ni ka tila ka t'u tigɛ da dɔ fana kan n'olu ka baara kɔni bɛn bɛ ɲɛnaminimafɛnw ma sɛbɛnnikɛla ko a ko ɲɛnaminimafɛn mun yera olu bolo o de ye kusi o kilo 7 ni garamu 95 Garange Jolo ale ye dɔrɔku juguba ye sɛbɛnnikɛla ko ni ka fakisɛ ni bilen wuli hadamaden na yɔrɔnin kelen o ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye sɛbɛnnikɛla ka kuma ye u ka munumunu salo la Garange Jolo b'a ye k'a fɔ u taara yɔrɔ wɛrɛ la tuguni ni ka maa 3 tuguni bɛ yen ni ka bolo ta k'o da o kan o kɛra yɔrɔ min na o de ye Ɲamana kɔba danni sɛbɛnnikɛla ko Garange Jolo olu fana ka baara tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye min y'o dɔrɔku jugu feere ye k'a daminɛ kusi ani kurusi Garange Jolo i b'a ye k'a fɔ sugu bɛɛ nin bɛɛ lajɛlen de ye dɔrɔku jugu belebelebaw ye sɛbɛnnikɛla ko Garange Jolo fana ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye contrôleur principal de police n'o ye Dramani Keta a n'a ka cɛden OS tɔgɔ la o tuma k'u ye min kɛ nin waati la Garange Jolo ko ŋaniya kan ka f'u ye o dɔrɔn fana tɛ n'i y'a lajɛ OS ale ka bolofara bɛɛ Bajangara bolofara bɛɛ Kulukoro nin bɛɛ lajɛlen ni ŋaniya kɛ nin waati laban kɔnɔ ni ka dɔrɔku jugu minɛ ka bɔ an senkɔrɔ ko dɔrɔku bɛ ka minɛ a tɛ ka ban a donni tɛ ka dabila a feereli tɛ ka dabila wa n'i y'a ye k'a bɛ ka minɛ n'a dun y'a sɔrɔ jamana ɲɛmaaw tɛ k'a minɛ don o tuma ko jamana tun bɛ kɛ cogo di n'a kun tɛ ka minɛ ka bɔ an kɔrɔ Mali tun bɛ kɛ cogo di parti de bɛ fɔ ye Garange Jolo sɛbɛnnikɛla ko a ko k'an ka jamana ɲɛmɔgɔ k'u dɛmɛ u ka baara la sabu dɔrɔku k'a tɛ foyi ɲɛ hadamaden ye k'i ka diɲɛlatigɛ k'a lafu k'i bilisa ɲagami k'i kɛ yeko jugu ye ni ka tila k'i bɔ maaya la ni ka tila k'i kunkolo wuli ko jɔn b'i ka nafolo bɔ ka don o la a taramadɔli a kurusi a panoni Garange Jolo a sugu bɛɛ ko fo n'a kɛra maa min ti i yɛrɛ fɛ o tuma ko de bɛ nin wale jugu kɛ o tuma min ye denmisɛnninakaw ye ko tiɲɛni ni lagosi bɛ ka taa k'olu sɛgɛrɛ Garange Jolo k'olu de bɛ ka ɲɔgɔn nɛgɛn ka don ni min fɛ jugu la ni k'u ka adamadenya ka don kalama na kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le soir de Bamako Youssou Konate ale ka sɛbɛnni don Bɔjabate namu npogotigi ni barakunbatigi o ni cɛsirijala ti fara ka bɔ ɲɔgɔn na o la sa Nouvelle Horizon mun bɛ yen a kumalen bɛ a ko de dugu dɔ de bɛ yen ko Kɔfilacɛ a bɛ kangaba sɛrikili la namu wa tasumaba de wulila sugu la yen ka maa 6 jogin
nga duuru ka joginin de kɛra damantɛmɛ ye ali wa o ka sugu a fɛn bɛɛ lajɛlen de tiɲɛna tasuma a filɛ dɛ seerew b'a fɔ cogo min na sigida yɛrɛ la yen namu i bɛna ye tasuma ye ko a wulila ntɛnɛn don marisi kalo tile 9 san 2026 o don sugu in kɔnɔna la n'o kɔfilacɛ sugu ye a bɛ yɔrɔ min n'a bɛ ka ɲɔgɔn o commune na kangaba o cercle Kulukɔrɔ région fɛ o don u ye jate min bɔ a ko la ko maa 6 de kɔni joginna nka 5 ta a k'o kɛra ko bolota tun bɛ ye o 5 kɔni olu sɛbɛkɔrɔ joginna nka alala sugu kɔnɔla fan bɛɛ lajɛlen a minan bɛɛ k'a bɛɛ taara tasuma fɛ ni tasuma ko kuma min filɛ alala i bɛna ka n'a ye k'a kɔni kɛra ka tiɲɛli kɛ nka buna hadamaden tɛ min ni tora a la o y'a la ala tanu yɔrɔ dɔ ye kunnafoni y'a fɔ an ye cogoya min na nga i bɛna ka n'a ye ko u ka guwa 20 k'o bɛɛ jenina u dun ka minɛnw tun b'o guwa kɔrɔ yafama ba la balow bɛ o la motow bɛ o la moto sen 3 ni moto sen 2 olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yafama bɛ a la ani pɔmpu moto pɔmpu tasuma ye nin bɛɛ lajɛlen kɛ fɛn ye fɛn min n'a kɛra mugujɛ ye o la sa ala la ko kasabi o camanba k'o fana tun bɛ yɔrɔ in na ye tasuma o y'o bɛɛ lajɛlen ji da dumuni baden o tun bɛ yen tasuma a tɛmɛna ni o bɛɛ lajɛlen fana ye. O kuma bi baara kɛcogo filɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ juru bɛ Jibi bolo k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn arajo Jigafo officiel Jibi ya wakili dɔ la fo ka na bila sisan na nɛgɛtigi yɛrɛ nana ne ka ni wakili dɔ a tɔ la e ni ne o ye alamisa o alamisa an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛba in kan ni k'an da lase fasiri sɛbɛnw ma n'o ye kalimu tabaw ka maguwan k'u ka sɔgɔbɛ ni k'o kɛ kunnafoni k'o di jamanadenw ma ni ala ni kira sɔnna a ma sini o ye dabaka kutuba ye bɛɛ lajɛlen ka se k'i hakili sigi ni ka bɛn n'o ye sabu min ye seli ye o tɔ tora jɔkun kelen i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na ka seli jan tama ka musakaw sɔrɔ ka hakilinaw lafiya ka dusukun lafiya ka fariw jagabɔ o tuma bɛɛ k'i labɛn k'o makɔnɔ o tuma min ye dabaka kutuba ani sara min sani u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini o min ye kunnafoni gafe ye an b'a fɔ sa a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ wa salam.